cakɛ bondaso min bɛ yen nɔ UNTM olu ni jamana ɲɛmaaw ma se ka bɛn ɲɔgɔnya kuma sɔrɔ. Jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ye collectif des régions non opérationnelles ye ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko CRNOP olu ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma. Kayi kalanden somɔgɔw ye wulikajɔ kɛ kunungo wula fɛ ka u ka nisɔngoya yira. Aw bisimila aw ka don kibaru kɛlɛ kan bi ye alamisa ye juma al-uda tile 17 hijira 1440 I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la togoya min na ministriw ye u ka ladala ɲɔgɔnyew kɛ kunu araba janvier kalo tile 23 kuluba nin bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔna la min sɔrɔla o la Ali Kulibali ale bɛna ɲɛfɔliw kɛ an ye o la. Mali kungo kibariyaw la Mali jamana ɲɛma n'a ka ministriw bi lasigi min kɛ ladala lasigi min bi kɛ u fɛ ka araba ni o bi sariya dɔw ta o kɔnɔ ani ka baara dɔw bila sen kan jirala ka fɔ ko o lasigi kɔni kɛla araba tɛmɛlen n'o bɛla janvier kalo tile 23 ma san 2019 o lasigi kɛnɛ kan fɛn ye jamana ɲɛma u ye baara dɔw bila sen kan ani ka maa dɔw fana ta k'u bila baara dɔw la ka baara dɔw kalifa u la o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye ministriso min bɛ ni u b'a wele ko ministère des infrastructures et de l'équipement olu ka laɲini kɔnɔ jirala ka fɔ ko u ye yɛlɛma dɔ don u ka sariya sunba dɔ la o ye sariya sunduba ni u b'a wele ko décret numéro 2015 0D 41 PRRM du 2 avril 2015 ni o sariya sunba yɛrɛ ka baara ye min ye fɛn ye o ka soba min bɛ yen ni u b'a wele ko institution nationale de formation professionnelle pour le bâtiment les transports et les travaux publics o y'a jira k'a fɔ ko o n'a yɛlɛma dɔ don fɛn ye ni sariya sunba in kɔnɔ ko o sariya sunba yɛrɛ ka yɛlɛmali bɛna don min kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ni fɛn ye ni soba in a na se k'a ka baaraw kɛ cogoya min na ko barisa a ka baara ye min ye ka se ka maaw de kalacogo ɲuman na u bɛ min wele ko recherche k'u kala o la yaasa u na se ka fɛn sobaw jɔli ta na sira fɛ u na se ka o baaraw dɔn cogoya min na ani fɛn ye siraba ko ɲɛnabɔli n'u ye mobilibaw fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma fɛn bɛ sirako kɔni ɲɛfɔ u na se ka u fana kalan k'o dɔn cogoya min ani jamanadenw bɛ baara min sigi sen kan n'u ye travaux publics ye yaasa u na se ka olu fana kɔni dɔn cogoya min na ko nin so in ka baara ye ka se ka olu kalan o la ni sariya sunba in n'a a yɛlɛmana ka se ka yɛlɛmali don la k'o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn ye nin ma kofɔlen ninnu u na se ka u ka baara kɔni dɔn hali sisan yaasa u na se k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la cogoya min ministriso min bɛ yen ni u fana ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye usine ko ka se ka usine kɔni olu jɔ cogoya min na ani fɛn ye ka maaw fana kɔni hawdiya yaasa u na se ka u na ka nafolo kɔni jɛnsɛn Mali kɔnɔ ka se ka baara dɔw sigi sen kan ni u b'a wele ko ministère du développement industriel et de promotion des investissements a jirala k'a fɔ ko olu fana ka sariya sunba dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko loi numéro 2012 016 du 27 février 2012 a jirala k'a fɔ ko o n'a yɛlɛmali don nin fana kɔnɔna ko o yɛlɛmali yɛrɛ doli o ko la k'o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye u bɛ se ka maaw kɔni wele ka na hawdiya cogoya min na yaasa u na se ka na u ka kasabi kɔni don baara dɔw la ka se ka baara fana kasabi doli k'o baaraw nɔgɔya u bolo yaasa maaw na se ka baara kɛ u ka yɔrɔw la cogoya min ani u na se ka dɔ bɔ jamana yɛrɛ ka gɛlɛyaw kan cogoya min o y'a jira fana k'a fɔ ko o ka baara min fana bɛ yen ni o b'a wele ko programme d'appui aux diversification de la compétition de l'économie o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔda ye ni jamana bɛ sɔrɔda kɔni kɛ yɔrɔ min na ko ni o sela ka sariya in fana kɔni ka yɛlɛma don a la o fana na kɛ sababu ye fɛn ye maaw na boli ka na ka n'u ka kasabi kɔni don ko caman na Mali kɔnɔ o bɛ kɛ sababu fana ye fɛn ye jamana yɛrɛ ye ale fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ o la ani jamanadenw u bɛɛ bɛna lafiya o ko kɔnɔna cogoya min ministriso min fana bɛ yen ni u b'a wele ko ministère de l'environnement de l'assainissement du développement durable o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye ministriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye yɔrɔ sanuyani ani yɔrɔ yiriwali ko ɲɛnabɔli ma fo ka taa se an ka togodaw ani an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen ka ko ɲɛnabɔli ma o y'a jira k'a fɔ ko baara min kun bilalen don sen kan ni u b'a wele ko édition 2017 ni u ye an ka sigidaw bɛ se ka yiriwa cogoya min na ko o ye fɛn ye sariya dɔw kɔni bila sen kan ka ta fɛn ye kabini san 2015 ka na bila san 2017 la cogoya min ko u ka baara bɛna sinsin min kan o kun ye min ye o de kun ye ka se ka baara bɛɛ lajɛlen sinsin fɛn ye sɛnɛ ani baganmara fo ka taa se mɔni fo ka taa se fɛn ye kuranso n'u ye énergie ye fo ka taa se fɛn ye an ka sirabaw ani dugujukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔli ani fo ka
taa se fɛn ye transport bi min wele siraba kan baaraw olu bɛɛ lajɛlen bi se ka don bala cogoya min na y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ni ministeriso kofɔlen ye ko bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni waliya o y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye o ye baara dɔ fana bila sen kan ni o ye ka se ka so dɔw jɔ so min ka baara ye ɲama minnu bi Bamako fo ka taa se fɛn ye Mali bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn ye ji minnu fana bɛ n'u ye ji nɔgɔlenw ye olu fana na se ka lasago cogoya min na k'u yɛlɛma k'u ba yɛlɛma k'u kɛ nafamafɛn ye ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma o de hokumu kɔnɔ sa o ka fɔ cogo la o y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ san 2017 kɔnɔna na n'i ye Bamako dama ta ka jateminɛ ɲama minnu kɔni bɔla Bamako o bɛ t'i jɔ fo tɔni 1,932,000 fo ka taa se 224 bɔ ɲɔgɔn ma ko nka fɛn ye olu ka wuli ka jɔ kɔnɔ o sera ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni lasago o y'a jira fana k'a fɔ ko don nataw fana na u bɛ ka fɛn ye a so 5 wɛrɛ n'o u bɛna o fana sigi sen kan yaasa u na se ka jinɔgɔw lasago ani ka ɲamaw bɛɛ lajɛlen lasago maaw na se ka lafiya cogoya min ministeriso min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère des mines et du pétrole ye yirala k'a fɔ ko sariya sunba min bɛ u bolo n'o ye loi numéro 90-105 ANRPM du 11 octobre 1990 ni o sariya sunba yɛrɛ kɛla sababu ye ka cakɛyɔrɔ dɔ bila sen kan n'u b'a wele ko la direction nationale de la géologie et des mines a jirala k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka fɛn ye yɛlɛma kɔni don ni soba in kɔni ka baaraw la yɛlɛma ka kɛ fɛn ye direction générale kɔni ye o hokumu tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni kɔnɔ ko fɛn ye baara minnu bɛ ka kɛ a kɔnɔ yaasa o baaraw na se ka bɛɛ lajɛlen nafa o ka kumaw kɔnɔ y'a jira k'a fɔ ko o ka baarabaw bɛna kɛ min ye fɛn ye ka se ka maaw kɔni kalan ani ka maaw bila ka ɲinini ɲɛnamaw kɛ yaasa o na se ka dugu jukɔrɔ nafolow ka se ka o kɔni n'u ye sanu yɛrɛ ye ka se ka o ɲuman sɔrɔ cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ ko o bɛna baara dɔ fana bila sen kan ka maa dɔw fana bila yaasa o na se ka olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ u kɔni fɛ yaasa fɛn ye sanubɔla minnu bɛ yen Mali kɔnɔ dugu jukɔrɔ nafolobɔ min bɛ yen yaasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka larawe u bolo ka o kɔni kɔlɔsi ka ɲɛ cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ minnu fana bɛ yen ni u bɛ bila yaasa ka se ka dugu jukɔrɔ nafolo kɔni ɲini ani ka a bɔ olu fana ɲumanw fana bɛna ɲini ka bila baaraw kɔni na ko fɛn ye nin baara cakɛyɔrɔ in ye a ka baara na kɛ o fana ye o y'a jira fana k'a fɔ sanu fo ka taa se fɛn ye pétrole n'u ye taji min bi bɔ fɛn ye dugumakolo jukɔrɔ ani fɛn ye dugukɔrɔ nafolo min fana bi bɔ jukɔrɔ o y'a jira k'a fɔ ko u bɛna ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa o cakɛyɔrɔ ninnu na se ka walankata ani ko o kɔni yiriwa cogoya min na ministeriso min fana bɛ yen ni u b'a a ministeriso yɛrɛ wele ko muso den ani fɛn ye denbaya ministeriso n'u ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille o y'a jira k'a fɔ ko ninnu fana kɔni y'a jira ko o bɛna sariya dɔw kɔni bila o ka bolo kan o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye nin cakɛyɔrɔ n'u ye o ministeriso ye ka se ka sariya minnu talen don u bolo ka se ka o to u ka se ka o sariyaw kɔni waliya o yɛrɛw ma cogoya min na ni o sariyaw fana kɔni ko na a waliyala a na kɛ sababu ye fɛn ye musow ye fo ka taa se denmisɛnninw ma olu bɛɛ lajɛlen na se ka u ka baaraw kɔni kɛ u yɛrɛw ye ani maa minnu fana bɛ yen ni o ye maa fiɲɛmatɔw ye ani u bɛ min wele ko loi genre n'u ti maa dɔ bɛ yen ka se ka maa dɔ kɔni kɔnɔya k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a la ka a kɔnɔya o kɔni kosɔn ko yaasa o na se ka kɛlɛ cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen ka bɔ o ye maa dɔw kɔni suganti ka baara dɔw kɔni kalifa olu kɔni na o de hokumu kɔnɔ ministeriso min bɛ yen min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère de la défense et des anciens combattants conseiller technique o kɛla colonel Issa Ousmane Coulibaly ye ministeriso min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye an ka dugukoloko ka se ka fɛn ye jamana yɛrɛ walankata ka don ɲɔgɔn na ni u b'a wele ko ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation o gouverneur régional n'u ye kayi kɔni gouverneur ye o kɛla général de police Mamadou Zoumana Sidibé ye ministeriso min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u ye ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale Mali lasigiden min sugantilen don fɛ ka bila fɛn ye Italie jamana kɔni kɔnɔ o kɛla fɛn ye monsieur Ali Coulibaly ye inspecteur principal des douanes ministeriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye duguba kɔnɔ ko ɲɛnabɔli n'u ye a soko ɲɛnabɔli ma ni o ye ministère de l'habitat et de l'urbanisme secrétaire général o kɛla monsieur Imiral Abdoulaye n'u ye ingénieur de construction civile ye ministeriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye tungarankew ka ko ɲɛnabɔli ma o secrétaire général o kɛla madame Tangara Nema Gindo maître de conférence ni baara n'u bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don maa min fɛ o de le secrétaire général du gouvernement madame Sanoko Aminata Malé officier de l'ordre national.
Beɲɔgɔnya kuma min b'a la ka tɛmɛ an ka jamana gouvernement ale ni faso ka cakɛbondaso UNTM maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ma se ka bɛn o kuma lɔ sabu UNTM maaw olu ka laɲini de ye bolo mana bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn bɛ tali kɛ maa minnu ni olu kan ka taa sɛgɛlafiɲɛbɔ baaraw la ni an ko b'a nanzarakan na ko retraite u ma bɛn o kumaw la UNTM mɔgɔw kɔni bɛ k'a laɲini bolo mana bila bɛnkan sɛbɛn na wagati min na a ka lawaleya nka jamana ɲɛmaaw ka laɲini san 2021 nin baara ninnu lawaleyali ka daminɛ anw ye ɲinini mun ka a la an ka jɛ k'o lajɛ. Tɛnɛn tɛmɛlen Mali gouvernement fo ka taa se UNTM maaw ma olu ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ministère de la fonction publique la o ɲɔgɔn ye kumaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ tarata don janvier kalo tile 22 san 2019 a yirala k'a fɔ ko bɛn ma kɛ o ɲɔgɔn ye kumaw kan sabu n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni kun kumara fɛn dɔw kan nka u ma se ka bɛnkan cogoya kelen sɔrɔ olu la u ka ɲɔgɔn sama cayara min nɔfɛ o de y'a ye maa minnu ni olu bɛ taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la n'o ye retraite ye u ma se ka bɛnkan sɔrɔ o wagati jɔnjɔn kelen na UNTM maaw ye laɲini minnu kɛ olu ye a yira k'a fɔ ko min ye maaw ka tagali ye sɛgɛlafiɲɛbɔ la ni olu ye retraite ye ni bolo kɔni bilala sɛbɛn na a waleyali ka daminɛ nka jamana ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko min ye sɛbɛn ninnu waleyali ye ko u bɛ fɛ ka u bila sen kan fo san 2021 wagati o kɔni kɛra fɛn min ni UNTM maaw kɔni ma jɛ ni o ye fɔlɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kunnafoni dɔw kɔni y'a yira kunu araba min ye UNTM ni gouvernement ye o kɔni sigira ka sigi ka fɔ kɛ o ɲɔgɔn ye kumaw kɔfɛ minnu mana bɔ o la donna nataw la an bɛna o da tele ɲɛtaga filɛbagaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Jɛkulu min bɛ yen nɔ ni u k'a ma collectif des régions non opérationnelles ni dɔw yɛrɛ fɛnɛ k'a ma ko CRNOP ni jɛkulu in yɛrɛ ka laɲini ye mun ye marabolo kura minnu ni olu baaraw kumaw bɛ sen na olu bɛ se ka lawaleya cogoya min na juillet kalo tɛmɛlen san 2018 waati jamana ɲɛmaaw kun ye a yira k'a fɔ ko ni marabolo ninnu bɛna bila sen kan jɛkulu in yɛrɛ ye a ka nisɔngoya yira k'a laɲini kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ni marabolo ninnu yɛrɛ lasigidenw bɛ se ka sigi cogo min joona yaasa baaraw bɛ se ka daminɛ Ali Kulibali ale ye ɲinini k'a la an ka jɛ k'o lajɛ. hali sisan Mali kunkanko kibaruyaw la jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ka ministre lasigi min bi kɛ a fɛ ni a kun ye o ministre lasigiw yɛrɛ kɛ kabini juma min bɛnna fɛn ye juillet kalo tile 20 ma san 2018 ni o lasigi kɔnɔna na fɛn ye a ye dugudaw ta ni u ye Mali yɛrɛ dugudaw ye ka se ka olu kɔni kɛ marabolow ye ni fɛn ye Kucala fo ka taa se Ɲoro ani fɛn ye Buguni ani Joyila olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ o la o de jirala a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Menaka ani Tawudeni olu kɔni kɛlen marabolo ye olu kɔni danna o kɔfɛ fɛn ye a ye ninnu fana kɔni suganti ka se ka u kɔni ka gouverneur a marabolo ɲɛmaaw ka se ka o sigi cogoya min na a jirala k'a fɔ kabini o waati juillet kalo tile 20 kana se bi ma ko fɛn ye a marabolo gouverneur ye ko olu kɔni ma se ka ɲɛmaaw olu ma se ka baara kɔni daminɛ fiyewu ko u kɔni t'a dɔn fɛn ye nin baara in yɛrɛ bɛ ka bɔ fan min fɛ jɛkulu min bɛ yen ni o jɛkulu kɔni sigilen don yaasa ka se ka ni marabolo ninnu ka se ka o kɔni lafasa yaasa u ka gouverneur n'u ye o marabolo ɲɛmaaw olu na se ka bila u ka baaraw la cogoya min na ni u b'a wele ko le collectif des régions non opérationnelles ni o ye CRNOP ye jirala k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔ o ko kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaa a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn ye layuru min tala u fɛ ani o ye nin sariya in bɔ sariya sunba min kɔnɔ ni o ye sariya sunba yɛrɛ ni u b'a wele ko loi 2012-017 du 2 mars 2012 ko o de b'a jira k'a fɔ ko fɛn ye marabolo ko a kan ka tila yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka sigida ɲɛmaaw sɔrɔ cogoya min ko u ka o sariya kɔni bato wa u ka kumaw kɔnɔ hali sisan o y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaa ko a bɛ nin baara in yɛrɛ kɛ kuma min na ko a bɛ i n'a fɔ fɛn ye nin sariya sunba a kun ma ta ka ɲɛsin wasabulo de kɔnɔ u fana kɛn bɛ baasi kɔni ye nin ko in na kosɛbɛ wa o y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaa u k'u jija fɛn ye Kucala Joyila ani fɛn ye Buguni olu ka ko ka se ka ɲɛnabɔ yaasa fɛn ye Duanzan Banjangara San Nara ani Kita olu fana min sigilen don yaasa olu fana ka marabolo ɲɛmaaw na se ka sigi olu fana taw ka se ka kɛ a nɔgɔni fɛ cogoya min na fɛn ye CRNOP kɔni ye o y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini fɛn ye gouvernement maaw fɛ sariya sunba min kɔni b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ u bɛ se ka kɛ u danna sigida ye u k'o jija o sariya sunba o k'o kɔni bato yaasa fɛn ye San Nara ani Kita fo ka taa se Banjangara ma ani Duanzan olu bɛɛ lajɛlen na se ka u kɔni ka sɔrɔta sɔrɔ nin na cogoya min na i n'a fɔ u y'a a sariya kɔni ta fɛn ye kabini juma juillet kalo tile 20 san 2018 ka kɛ ni lekɔli karamɔgɔw ka baarabila ye Kayi kalanden somaw ye wulikajɔba kɛ ka tagama kɛ ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ minnu bɛ tali kɛ ka fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ joona yaasa kalandenw yɛrɛ bɛ se ka don cogoya min na ka kalanw kɛ anw ye ɲinini mun k'a kan an ka jɛ k'o lajɛ.
kun ho wulada fɛ kayidi masaw ye wuli ka jɔba kɛ k'u ka nisɔngoya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'école karamɔgɔw be barabila min na ni wagati ninnu na u ko k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli joona ka se ka cogoya ɲini walasa denmisɛnw be se ka don ka kalan kɛ cogoya min na kayidi masaw ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ i bɛna ye k'a fɔ kabini ɲinan dugu jɛra fɛn bɛ tali kɛ l'école karamɔgɔw la minnu ye faso ka l'école karamɔgɔw ye olu kɔni be barabila la fɔlɔ kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile 3 barabila kɛ o tile 3 barabila kɔfɛ grève kura wɛrɛ minnu daminɛlen filɛ ni olu ye barabilaw ye o kuntagala be t'i jɔ fo tile 10 bɔɲɔgɔnko la u ko n'i y'o ta ka lajɛ o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye denmisɛnw ka kalanko la o de la u ye nin wulikajɔba in kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka wuli ka fɛɛrɛ tigɛ joona l'école karamɔgɔw ka nin barabila in na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko faso ka kalanyɔrɔw si tɛ ka kalan kɛ nka n'i y'a jateminɛ ka lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ minnu ye école privée ye ni olu ye kɛnyɛrɛyew ye olu kɔni b'a la ka don kilasi kɔnɔ ka kalanw kɛ kahika minnu ni olu ye nin wulikajɔ in ko olu ko k'olu kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka jɛkuluba min ni o sigilen bɛ écoledenw tɔgɔ la ni o ye AM ye fo ka taa se denmasaw yɛrɛ ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka mun de ɲini n'u u tɛ a fɔ école karamɔgɔw ɲɛna u ka don ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna ko ni AM mɔgɔw ni o ye écoledenw ka lafasatɔn ye ko n'olu kɔni y'u sigi k'u makun nin n'a a ɲɔgɔnnaw kan denmasaw fɛnɛ ma fɛn fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni ye fɛn minnu ni a kɔni cɛmaɲɛ jamana kɔnɔ kayikaw bɔra k'u ka nisɔngoya yira ni tagamaba ye tagama min ni u ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ o kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ joona walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ l'école karamɔgɔw ka nin kɛrɛfɛ na walasa denmisɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka éducation ɲuman sɔrɔ cogoya min na an ka jɛ k'a kɔfɛ kunnafoniw lajɛ Korowari jamana kungabo kibariyaw la sigida kalapta min kɛla Korowari ni a jaabulu yɛrɛ bɔla kabini décembre kalo tile 17 ni o jaabulu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye RHDP ka maa cɛbɔlen n'o ye Jean-Louis Moulo ye ko ale de kun ye maa ye min ye jojo sɔrɔ de hokumu kɔnɔna na sa fɛn ye gɛlɛyabɔ kɔni kun don bɛ ni ko ninnu kɔnɔna fɛn ye fanga sinamatɔ maa kɔni ye olu ka cɛbɔlen ni o ye Georges Ezale ye PDCI ale kɔni y'a jira k'a fɔ kalafili nin bi kɛ waati min na fɛn ye maa danajugu dɔ kɔni bɔla fan dɔ fɛ ale kun kan maaw sɔrɔ yɔrɔ min na maa caman kun kan ka kala ta ale yɔrɔ min na ka taa o kalata sow ka taa o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ ka a minɛnw fɛn ye a kalata papiyew ka se k'o bɛɛ lajɛlen jeni cogoya min k'o de y'a to fɛn ye ale kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in kɔnɔna k'o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn ye nin maa kofɔlen ye a kun ye wulikajɔ kɛ k'a jira fɛn ye cour constitutionnelle maaw kɔnɔna ko jaabiliw u ka jaabiliw kɔni bɛ yen u ka segin fɛn ye kalata in kɔni kan ko barisa ko ni kun y'a jateminɛ fɛn ye RHDP ka mɔgɔ ni o ye fɛn ye Moulo ye ale kɔni kun ye ɲɛmaya sɔrɔ ni 51 gɔri 91 bɔɲɔgɔnko ye nka fɛn ye Georges Ezale ye ni ale fanga sinamatɔ maaw ka cɛbɔlen ye n'o ye PDCI ye ale kun ye fɛn ye jonjo min sɔrɔ o de ye 45 gɔri 72 bɔɲɔgɔnko ye o de kun kɛla sababu ye fɛn ye RHDP maaw ye olu kɔni kun ye ɲɛ kɔni sɔrɔ o de hokumu kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko fɛn ye cour constitutionnelle kɔni ye jaabiliw kɔni bɔ ka ben k'a fɔ ko fɛn ye ni maa kofɔlen n'u ye fanga sinamatɔ ka maa cɛbɔlen ye ale kun ye ɲinili min kɛ k'a fɔ ko ka fɛn ye résultats n'u ye jaabiliw ka se ka olu be cogoya min na ka segin kalata kan ko o kɔni ti ɲɛ wa o ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Jean-Louis Moulo ye RHDP cɛbɔlen ko o de kɛla fɛn ye jojo taba ye wa ale dina kɛ fɛn ye Grand Bassam o kɔni maire ale de bɛna sigi o yɔrɔ kɔnɔna Centrafrique jamana kunganko kibariyaw la fɛn ye bɛɲɔgɔnka kuma minnu kun bɛ ka fɔ Centrafrique fɛn ye Bamacikulu ani fo ka taa se fanga tigilamaaw fan ka jira k'a fɔ ko o na sigi ka fɔ kɛ ka bɛnkɛ kelen kan a jirala k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ bɛna daminɛ fɛn ye bi alamisa wa a bɛ kɛ dugu min na sa o de ye fɛn ye Sudan ye kɛrɛnkɛrɛnnena Sudan faaba n'o ye Khartoum ye o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin baara ninnu yɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ bi maa minnu bolo o de ye farafinna keleyatɔba n'o ye Union africaine olu de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma wa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni sigi in yɛrɛ bɛna kɛ fɛn min kan gɛlɛya minnu kan ko a gɛlɛyaw kɔni ko a kɔni caman bɛ yen minnu fura ma se ka sɔrɔ fɔlɔ ko wa a gɛlɛyaw fana fɛn nin ye ko o ka ca kosɛbɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye ni lasigi min kun kan ka kɛ ni o kan o lasigi yɛrɛ ni a kan ka kɛ bi fɛn ye Sudan jamana kɔnɔ ko kabini kunungo n'u bɛnna arabado kɔni ma o ka Bamacikulu maaba 2 bɛ yen ko olu kɔni tɔgɔ kun ma fɔ fɔlɔ ko o na ye nin ko in kɔnɔna ni kelen kɔni bɛ yen ni o ye ko Nurudin Adam ye fo ka taa se fɛn ye Ali Daras ko olu kɔni kun ma jira k'a fɔ ko olu na ye kɛnɛ in kan ko hali n'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni labɛnlen don k'u ka marifaw bila ka segin ka na yaasa fɛn ye jamana u na se ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ko nka nin kelen in ko o na kɛ gɛlɛya ye ko wa n'i y'a jateminɛ fana maa min bɛ yen ni o bɛ farafinna keleyatɔ kɔni tɔgɔ la nin yɔrɔ in na ale kɔni ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye ale bi yɔrɔ min na bi ale kɔni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ ko barisa fɛn ye jamana gouvernement fo ka taa se Bamacikulu 14 min kun bɛ yen ko a kɛla sababu ye yaasa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen
kɔni wele ka taa Sudan jamana kɔni kan bi nka ka kuma kɔnɔ o y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn kɔni ye lakanabaliya kɔni ko o kɔni ɲɔɲɛlen don nin yɔrɔ in kɔni na fɛn ye Centrafrique kɔni ye hali sisan ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko olu ka lasigi yɛrɛ bɛna boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛna fɛn ye bɛɛ ka sɛbɛn dɔ de sigi ani gouvernement ani fɛn ye Bamacikulu ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ o bɛn ka sɛbɛn olu bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ cogoya min na ka se ka o kɔni lakana yaasa maa kana se ka o kɔni bɔrɔtɔ cogoya min yaasa maaw bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yen olu na se ka lafiya ko barisa n'i ye Centrafrique yɛrɛ jateminɛ bi i b'a sɔrɔ fɛn ye Bamacikulu kɛmɛ sira la dugukolo kan olu kɛmɛ ka 80 bɔɲɔgɔnko de kɔni minɛ ka kɛ u ta ye wa jirala fana k'a fɔ ko kuma yɛrɛ bɛna boli min fana kan ko o ko ninnu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ko barisa Bamacikulu bɛ ka min ɲini maa dɔw bɛ yen olu ye dansago walew kɛ yaasa yafa na se ka kɛ olu ma ani dɔw fana b'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ka se ka jamana kɔni tila olu ka yɔrɔ ka se ka o kɔni mara di olu ma cogoya min na ko nka fɛn ye nin ko ninnu na furanna ɲini nin bɛɛ lajɛlen la. Sudan kunnafoni na kabi Desembre kalo tile 19 Sudankaw bɛ wuli ka jɔ la ko sababu kɛ sɔngɔ yɛlɛ minnu kɛra u bara kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka buru sɔngɔ u ko n'i ye a ta k'a lajɛ olu bɛ wagati min na fɔ sisan nɔ u ka buru tun bɛ sɔrɔ sɔngɔ min na u ye dɔ fara u kan fo ka taa se o ɲɔgɔnna sababu ɲɔgɔn ko la o de kɛra sababu ye Sudankaw bɛ ka wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka bila u ka jamanakuntigi ka fanga taabolo la ni o ye Umar el-Bashir ye ni alamisa in na Sudankaw kɔni kelen bɛ ka taama ba boloda taama min n'u bɛna kɛ k'u ɲɛsin u ka jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ ma ni yen u ka palais ye o taama in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye u ko u ka jamana ɲɛmaa ni o yɛrɛ ye Umar el-Bashir ye k'a ka wuli ka bɔ u kunna hakilila jiginna Umar Bashir yɛrɛ ale sigira u ka jamana fanga la a bɛ san 30 bɔ ɲɔgɔn ko de la bi ni o bɛ bɛn san 1900 ale ni 89 waati o y'a sɔrɔ fanga jato wale dɔw kɛra u bara o kɔfɛ ale ka sɔrɔ ka sigi ni a bɛ fɔ o ma ko coup d'état ni ye Sudankaw yɛrɛ ta ka lajɛ a yɛrɛ la ka fɔ ko a bɛ se kalo 1 bɔ ɲɔgɔn ko la bi ni u bɛ wulikajɔ nasɔnya bɛɛ lajɛlen na o wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye maa 26 bɔ ɲɔgɔn ko olu bɔnɛla u ni na o maa 26 la a yɛrɛ la ka fɔ ko u ka finitigilaka maa 2 bɔnɛla a ni na o senfɛ Human Rights ale ni Amnesty International de olu ka jateminɛw la olu ko kalo 1 bɔ ɲɔgɔn ko in kɔnɔna la maa minnu ni olu bɔnɛla u ni na o bɛ t'i jɔ maa 40 bɔ ɲɔgɔn ko la wa ko denmisɛnw b'o la fo ka taa a se maakɔrɔbaw yɛrɛ ma Umar el-Bashir yɛrɛ ni ale de ye u ka masakɛ ye ale kɔni bɔra ka seereyaw di ka fɔ ko minnu bɛ tali kɛ ale ka jamana lakana sabatibaw la ko maa minnu bɔnɛla u ni na ko olu kɔni nɔ foyi tɛ o la jateminɛw y'a yira ka fɔ ko n'i ye Sudan yɛrɛ n'a lamini ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Sudankaw kɔni lafiyalen tɛ cogoya si la ka daminɛ u ka buruw sɔngɔ min bɛ tali kɛ u ka tajiw la fo ka taa a se u ka dumunimafɛnw o ni furaw ko n'i ye ninnu ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɔngɔ yɛlɛni don kosɛbɛ o de la Sudankaw bɛ degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi n'u b'a la ka wulikajɔw kɛ arabadow lamɛnnikɛnw kɔni ye wele bila Sudan jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ maa minnu ni olu b'u bolo ni jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka olu minɛ k'olu bila ko olu ye wulikajɔw kɛ k'u b'a ɲini Sudan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ko olu maaw bɛɛ lajɛlen bila. Ni de bɛ dansigi a ka bi don kibaru la min baara bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔyaso ka yamaruya kɔnɔna la ni Ala ma baasi kɛ an ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma.